aw ni y'an ma bi an bena juga de fin juga perekui kɔni Zarafa delila ka juga dilancogo ɲuman kɛ a b'a ka YouTube kɔnɔna na. Ne ka juga perekui bi komi n'a fɔ kilo kilancɛ an bena ji don sisan i bi ji k'a la dɔɔni dɔɔni waasa a kana na bari. An mana lami ji la an b'a sigi kɛrɛfɛ miniti damadɔ ka sɔrɔ ka n'a fin finko fɔlɔ la. Dɔw b'a fin finko 1 dɔrɔn nga finko 2 finko 3 nunu olu ka di ne ye yɛrɛ de tentɔ. Miniti damadɔ n'a kɛra k'a bɛ ka yɛlɛ dɔrɔn an bɛna dayɛlɛ k'an ka gangɛnɛ k'a la n'a sɔrɔla gamugu de b'i bolo i bɛ se k'o tobi kɛrɛfɛla la i b'a kɛ cogoya ye cogoya min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma. Nga bi a gangɛnɛnama de ka di ne ye an b'a to a ka yɛlɛ miniti 20 bɔɲango. Miniti 20 dafara an b'a ta sisan k'a don ɲɔgɔn na. Ni jiko b'a la i bɛ se ka ji dɔɔni fara kan nka ne ma ji foyi fara n ta in kan. An bɛna yɛlɛ yɛlɛ ko filanan na sisan miniti 15 bɔɲango. Baara ɲɛna an b'a bɔ ɲɔgɔn na sisan k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. N'a sɔrɔla ko kɔgɔ ma labɔ i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ i bɛ se ka kɔgɔ k'a la sabula perekui ninnu dɔw bɛ yen nɔ kɔgɔ kɛlen don a la ka ban. I bɛ se ka tuluko fana jateminɛ perekui ninnu dɔw bɛ yen nɔ tulu kɛlen don a la ka ban. Ne ye n ka sɛ jini kɛrɛfɛla la. An bɛna salati fitininin dilan la kɛrɛfɛ. Jaba, chou pomme, concombre, persil dɔɔni ani mayonnaise ni fɛn wɛrɛw b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. Ne ye jaba dɔɔni mariner k'o fana sauté kɛrɛfɛlanin na. An bɛ se ka o ni fana fara a kan. Aw bismillah.